Nɛgɛ ɲɛ tan ani wolonwula tɛnɛn gosira Kiban Bananba mara la Kulukoro ani Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wulanɛgɛ ɲɛ kelen ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw a y'aw bisimila nin ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw waati selen ye. Bi kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Mali jamana ka finitigiw n'o ye faamaw ye laseli kɛ kunɲɔgɔn laban in na k'a fɔ ko u ka wulikajɔ sera ka jadi jɛkuluma caman de gosi min kɛra Tabankɔrɔ Gawo o mara la. O wulikajɔw senfɛ u y'a jira k'a fɔ fɛn min ye bolimafɛn sen naani n'a bɛ wele ko pick-up k'u sera ka tɛgɛ kɛ o camanba la minnu falen tun don mugujugu marifakisɛ ani essence la. Ka fara o waati kelen fɛnɛ kan u ye kunnafoniw di k'a fɔ ko finitigiw ka wulikajɔ sera ka dankari jadi jɛkulumaw la Kangaba ani Sikaso o fanfɛyɔrɔw la. An bɛ n'o lase aw ma bi jɛmukan kɔnɔ. Bayangara mara la jiko kɛlen don gɛlɛyaba ye wa funteni barika ka bon ko sanko an bɛ sunkalo la min kɛlen don gɛlɛya ye nin waati in na ka bin Bayangara fanfɛyɔrɔ o dugumisɛnnin caman kan musow olu bɛ degun na an bɛ n'o tɛntɛn k'o lase aw ma. Nizɛrikaw fɛ yen kunnafoni labanw y'a jira k'a fɔ sibiridon n'o bɛnna marisi kalo tile 16 san 2024 ma u ka finitigi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ fanga kunna ye laseli kɛ k'a fɔ ko baaraɲɔgɔnya minnu ni o bolonɔ bilalen tun don bɛnkanw na u ni Etats-Unis jamana cɛ walasa ko ka se k'u ka finitigiw dɛmɛ u ka degeli baaraw la ko o baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngirila. Ninnu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara kunnafoni caman wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn nin sanga in na ka lase aw ma. A y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye dantɛ foli min na k'a lase aw ma ka fɔ nin ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw o waati selen ye bin tɛnɛ ni o bɛ bɛn marisi kalo tile 18 ma san 2024 aw ni Mariam Tarawele de bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni di so kɔnɔ ka bɔ studio 6nan na VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ka kunnafoniw filɛ. Ni kunɲɔgɔn laban in na Mali jamana finitigiw ka ɲɛmɔgɔya so min sigilen don kunnafoni di kunna ni a bɛ wele ko DIRPA ye laseli kɛ laseli min senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko finitigi faamaw ka wulikajɔ sera ka jadi jɛkuluma camanba de gosi kunɲɔgɔn laban in na min kɛra Tabankɔrɔ Gawo o mara la. O senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko bolimafɛn caman de minɛna minnu ni olu dun falen don mugujugu marifakisɛ ani taji la. O sen kelen fɛnɛ fɛ DIRPA y'a lase k'a fɔ ko wulikajɔ baaraw olu kɛra finitigiw fɛ walasa ka dankari jadi jɛkulumaw ka dankarili wale dɔw la min kɛra Kankaba ani Sikaso o fanfɛyɔrɔw la. VOA Banbara tɔgɔ la Mariam Kuyate ka bɔ Bamakɔ ale b'o kunnafoniw lase. Ni kunnafoniw dila Mali woromasiri tabaw ka état-major général des armées fɛ kunu u ka communiqué kɔnɔ a y'a jira ko sibirido nɛgɛ kaɲa 21 waati ko mugujugu keruntaw minnu bɛ wele ko obus ko banbagaciw ye o 4 bon ka ɲɛsi Gawo pankurujigi kɛnɛ ma ko nka ka kɛɲɛ n'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw ye ko u sera kɔni ka nin mugujugu ninnu ka a dɔw kunbɛn sigida min bɛ wele ko Bagujɛ n'o bɛ Gawo pankurujigi kɛnɛ masurunya yɛrɛ la ka sɔrɔ a mugujugu ma pɛrɛn wa ko tiɲɛni ma kɛ a ko la. État-major général ale ka fɔla halisa ko Gawo kɔnɔna na ko mugujugu kelen kɔni binna yen nɔ ni ka dankari banga dɔw la ani denmisɛn kelen ko o joginna. Ka sanga ni wale ma ko o yɔrɔnin bɛɛ la pankuru ye wulikajɔw kɛ ni ka gosiliw boroda dugu min bɛ wele ko Amasrakat n'o ni Gawo cɛ yɛrɛ bɛ taa kilomɛtiri 25 la ani Amazine n'o bɛ Gawo sahelian fan fɛ n'o ni Gawo cɛ bɛ taa kilomɛtiri 90 la ko banbagaci minnu bɛ yen nɔ k'u ye tatugu u la ni ka dankari u caman ni na a n'u ka pick-up ta ɲɔgɔn marifaw fo ka taa se u ka tajiw ma. O sibiridon kelen na ko ni walijugukɛla ninnu ko o binna douane poste kan Banakɔrɔ Kangaba sɛkili kɔnɔna na ko nka ma ni ma to a ko la sivili kelen ko o kɔni joginna banbagaciw k'u ye caman ni daraki u la wa ko banbagaciw ma dan u ma k'u tilara tuguni ka bin sɔrdasiw dagayɔrɔ dɔ kan Dandereso Sikaso mara yɛrɛ la min yɛrɛ sen fɛ ko dɛmɛ dola u ma Burkina Faso sɔrdasiw fɛ. État-major général des armées ale ko a bɛ hakilisigi ɲini jamanadenw bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ k'i hakilina kɛ kelen ye ko sabula u ka baaraw nato sen na ni ka jamanadenw n'u burufɛnw lakana yasa basigi u ka nati Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la.
Niger jamana ɲɛmɔgɔw ye bataki dɔ labɔ min kalanna sibirido n'o bɛnna marisi kalo tile 16 san 2024 ma. Bataki min kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko baaraɲɔgɔnya sira minnu ni o bɛnkan tun bolonɔ bilalen don u ni Etats-Unis jamana cɛ min bɛ tali kɛ degeli baaraw kan u ka finitigiw fan fɛ fo ka taa se Etats-Unis jamana ka finitigiw dagayɔrɔ min bɛ Niger jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko camp de base ko o baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngirila. Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Niger ale b'o kunnafoniw di. Le gouvernement de la République du Niger. Kabala Maula, Niger yala tigɛ laseli sɛbɛn kɔnɔ k'u bɛ sɔrɔdasi bɛnkan sɛbɛn kɔn min bɛ u ni Amerikikaw cɛ kabini san 2012 n'a bɛ wele nansarakan na accord militaire de 2012. O kɛra marabagajɛkulu ka laseli la colonel major Amadou Abdrahman fɛ CNSP tɔgɔ la Niger jabaranisoba la an ka dɔ lamɛn. D'abord, il contraint le Niger à payer des factures liées aux taxes des avions. Fɔlɔ bɛnkan sɛbɛn bɛ Niger jagoya ka Amerikikaw ka pankulu taxi sara o min man kan sabula olu de ka bolifɛnw don wa u kan k'a sara a dun wariw bɛ taga miliyari caman na ka da o kan Niger marabagaw tɛ fosi de kalama Ameriki sɔrɔdasi ninnu ka baaraw la u bɛ min kɛ Agadez u t'a dɔn Amerikikaw bɛ don ni maada min ye minɛn minnu bɛ u bolo wa u bɛ fɛn o fɛn de kɛ yen nɔ anw tɛ fosi kalama a la o man kan. Wa ni bɛnkan in b'a yira tuguni ko a jagoyalen fosi tɛ Amerikikaw kan ka Niger dɛmɛ ka jatigɛ wale kɛlɛ a bɛ diya u ye de k'a kɛ ni ye nin bɛɛ ta ka bɔ yen fanga dafiri ni sisan cɛ Amerikikaw y'a latigɛ u yɛrɛ ye sariyaw bɛɛ sɔsɔli kama an n'u ni ɲɔgɔn cɛ k'u ka dɛmɛ tigɛ Niger la ka tila nin y'a dɔgɔkun damadɔ ye Niger gouvernement ye a jateminɛ ko Amerikikaw bɛ taga ni ka segiw caman kɛ ni u ka pankuluw ye n'u bɛ wele aéronef ninnu bɛɛ de bɛ a yira ko maa kan ka sika nin baaraɲɔgɔnya la ani Amerikikaw ni ɲɔgɔn cɛ. De nature à s'interroger sur la sincérité de leur partenariat. Mun de ye nin gɛlɛya in lase Niger ma ka taga Amerikikaw fan fɛ o jaabi bi sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛlen ɲɔgɔn ye la Niger marabagaw ani Amerikikaw ka ciden dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ɲaame CNSP ka fɔ la ko l'Amerikikaw ka maa minnu nana ɲɔgɔn ye la ma diplomasi sariya fosi bato ni olu ye nga min nana ni furukufuruku yɛrɛ ye ko u jatigi ninnu ko Niger kɛlen bɛ ka bɛnkanw kɛ ni Rusi ni Iran ye dugu la min tɛ diɲɛ sariyaw bato an ka colonel Amadou Abdrahman lamɛn tuguni. Tous les accords signés par le Niger depuis l'avènement du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie kabini fanga dafiri kɛra anw ye buronɔ bila bɛnkan sɛbɛn fɛn o fɛn na ni kokan jamanaw ye bɛɛ bɛ sariyaw bato wa a bɛɛ kɛra tilennenya kɔnɔna na o de kama Amerikikaw ka ciden ɲama ye kuma min fɔ an ye o kɔn sabula a ye nkalonw de tigɛ ni k'a fɔ ko anw ye bɛnkan sɛbɛn dɔw kɛ dogo la ni Irankaw ye uranium bɔliko la o kɔfɛ min ye Rusi ta ye anw ni Rusi jamana de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o sɛbɛn kelen bi senna kabini wagati jan yanni fanga dafiri yɛrɛ cɛ wa o tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ minɛnw de ta u bolo minnu b'an dɛmɛ ka jatigɛ wale kɛlɛ o min ye Niger jamanaden ba caman faga kokan jamanaw caman sigilen ɲɛna. Sous l'œil indifférent d'une bonne partie de la communauté internationale. Nin bɛɛ de kɔfɛ Niger sɔrɔdasiw ko n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ ko bɛnkan min yɛrɛ bɛ Etats-Unis ani Niger cɛ ma kɛ sariya kɔnɔ o tuma na k'u b'a bɛɛ kɔn Yusuf Seriba ni ale ye kunnafoni sɛgɛsɛgɛla ye Niger kɔnɔ ko ɲuman fosi de tɛna bɔ nin kɔfɛ wagati nataw la. Par exemple, s'il faut faire le parallèle, misali la n'i ye nin ko in ta ani Faransi ta ta k'a da ɲɔgɔn na a bɛɛ kɛra fɛn suguya kelen ye. Niger sɔrɔdasiw ye Faransi ka bɛnkan sɛbɛn kɔn ne ka hakili la an bɛ ka taga ni o sira de ye tan wa k'u na kunnafoniw di o ko kan a di kuma la Alpha Ka VOA Bambara tɔgɔ la. Ni bataki min kalanna Niger jamana ɲɛmɔgɔw fɛ sibirido n'o bɛnna marisi kalo tile 16 ma a ko ŋunungunu kɔni cayalen don Niger ani farafina Sahel jamanaw kan o nɔgɔnin fɛ Moribo Danbeleya ka kuma barani tɛnkun Isa Jawara la ale ye politiki sɛgɛsɛgɛlikɛla ye ka bɔ Bamakɔ an k'ale ka hakili jagabɔw lamɛn Niger ka nin hakilinaw kan. Ameriki jamana marabagaw ma k'a fɔ ko u n'u ka sɔrɔdasiw kan ka taa ka bɔ Niger a ma bali an na sabula daminɛ depuis fanga dage waati la a bɛ fɔ ma ko jamana wɛrɛ force minnu bɛ Niger i y'a ye u bɛɛ lajɛlen ma kan kelen fɔ Niger armée kan kelen fɔ donc u ka fɔ ɲɔgɔn kɔ wajibi a tun bɛ bange ni fɛn bɛɛ fɛn filanan ye min ye sɛbɛn min bɛ Amerikɛnw ni Nigériens ni ɲɔgɔn cɛ terrorisme kɛlɛliko la bon i y'a ye coup d'état kɛra de k'a fɔ ko jaabi ɲanama tɛ ka sɔrɔ terrorisme kɛlɛ la donc ni fanga dage kɛra k'a fɔ ko o jɛkulu kelen
bɛ to ta a ko ma yɛlɛma joona ne bolo américains ma kɔn ka réforme dɔ ka yɛlɛma dɔ ka proposer Niger kaw ye joona bon n'o kɛra ni Niger sabo jamana kɔnɔ dɔw fanba hakilina n'a bɛ lawaleya ni wulikajɔw ye manifestation ye dugu kɔnɔla la a fanba ka hakilina tun ye min ye jamana wɛrɛ fɛn o fɛn ka sɔrɔdasi bɛ yen u bɛ ka u ka jamana bila aw tun sigilen don n'a ye k'a fɔ ko don dɔ a bɛ bɔ ni nin décision ye. O wagati kelen na mun ye Mali ani Burkina Faso an y'a ye nin jamana ninnu m'a fɔ k'a fɔ ko ni Ameriki tɛna baara kɛ ou bien u ka saradasiw ka taga ka bɔ yen e ye faamuyali jumɛn sɔrɔ Niger ka nin waleya in na. Niger y'a jira de ko Amerika sɔrɔdasi den minnu b'a ka jamana kɔnɔ u ka taa nka a ma jira k'a fɔ ko lakanako fanfɛla la ko ale ni Ameriki tɛ kuma ko fɛn fila don non seulement Amerika nalen de fait que u bɛ yen ko a bɛ sariya sɔsɔ don sabula note verbal dɔ de y'u la na wa o y'a sɔrɔ u sigilen ka ban filanan ye min ye Niger in titi min na kosɛbɛ ko fanga dragi kɛlen olu fan fɛ Amerikaw yɛrɛ de nana k'a fɔ ko bon u bɛ jɛ ka opération minnu bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ k'olu y'a sɔnsɔrɔ fɔlɔ donc Niger dun ko o waati kelen na olu bɛ terrorisme la donc o tɛ wale ɲuman ye a sabanan ye min ye o ko Amerikaw ka pankuru bɛ ka pan olu ka jamana kunna k'a sɔrɔ u ma yamaruya ni foyi i n'a fɔ ni yɛrɛsagokɛ don u ko min ye ko in na teliya tuguni ko kɔsani na Ameriki délégation dɔ nana ni madame Mofili yɛrɛ tun ye min ɲɛmɔgɔ ye olu y'a jira k'a fɔ ko Niger ni jamanaw dɔ bɛ jɛɲɔgɔnya la u bɛ kuma ɲɔgɔnya la ko tɛ ka bɛn olu ma donc Nigerikaw y'a jira k'a fɔ ko olu ka jamana c'est un pays souverain ko a mankan tɛ Amerikaw bɛ se ka n'u yɛrɛ de kungo fɔ mais kana fɔ ko aw ni bɛ kuma la k'aw ka jɔ k'o ye fɛn min ye a bɛna fɔ ni olu ye u tɛgɛ kɔnɔ fɛn de u y'u jɔ yen sira dɔ la donc fɛn dɔ a tɛ bɛn hakili la u bɛɛ de nana ni gɛlɛya in ko in na fo ka bange nin ko in na n'a ma ɲɛ ta bɛɛ ka t'i ka sira fɛ. O dɔw y'a jira k'a fɔ ko ninnu ka nin hakilila in ko a se t'u ye parce que a caman ye fantan jamanaw ye e hakilila ye mun de ye. fɔlɔ ye min ye fantan jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ se ka kɛ waati la fɛn ka gɛlɛn ma sabula n'i ye ni jamana saba ninnu ka potentialité ye ka tila k'a fɔ ko fantan jamana don ɲininkali min di fantan jamana yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye fɛn filanan ye min ye u ye min fɔ nin ye n'i bɛ na olu fɛ fo a ka kɛɲɛ kɔnɔna la égal à égal ka yira k'a fɔ ko an bɛɛ de ye kelen an bɛɛ hɔrɔn an bɛɛ jamana ye si ma fisa ni si ye u y'o de proposer mais ni ne bolo minnu bɛ ka nin fɔ olu kelen don ka bila minɛn kɔnɔ halisa jamana min don anw de b'u sanfɛ donc f'u ka ko to an ta la wa n'a jamana kɔnɔdenw sɔrɔla ka nin fana fɔ caman y'a bila u kunna k'a fɔ ko an ye dugumamaw de ye donc sanfɛmaa de bɛ yen duguma jamana de bɛ yen sanfɛ jamana de bɛ yen mais jamana ka kɛ duguma jamana ka kɛ sanfɛ jamana ye a bɛ dépend i kelen don ka fɛɛrɛ min latigɛ i ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ donc minnu kelen don ka nin fɔ ne bolo fili don kuma in na halisa sabula jamana ni ɲɔgɔn cɛ an ye jamanaw ye peut-être i b'a sɔrɔ bɛɛ fana se t'u ye mais u bonyalen don u kuma tɛ jango jamana minnu sanu ni pétrole ni gaz uranium bɛ jamana minnu kɔnɔ n'a fɔra k'olu ye fantan jamana ye ma se ka fantan jamana kɔrɔ faamu kosɛbɛ. Bayangara mara la ko ji sanumanko sɔrɔli kɛlen don gɛlɛyaba ye nin waati in na san ko funteni barika ka bon ka fara sunkalo kan a ko kɔni kɔlɔlɔ binnen don musow kan bawo ka caman de bɛ yen minnu bɛ si taama la ani ka bɔ sɔgɔmada joonnaw fɛ ka taa ji ɲiniyɔrɔ la ni u bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ a la waleya in a bɛ ka kɛ koro o dafɛ dugumisɛnninw caman na Bayangara mara la VOA ka kunnafonidila Tijani Wedrago ka bɔ koro ale sera muso dɔw ma k'u ka seereya ta. Depuis sibiri dunta la n nana hali ma ji sɔrɔ fɔlɔ sisan midi bɛ fɛ ka se n b'a kɛ cogo di wa n t'a dɔn. I n'a fɔ kɔrɔkɛ pujugu b'a ta ɲɛfɔ cogo min na musolaka caman de kɔni bɛ koro n'a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen na minnu ka baara bɛnnen don soli ka wuli ma walasa u bɛ se ka mɔgɔɲɛ ji sɔrɔ bɛɛ lajɛlen dun b'a dɔn k'a fɔ ko foyi yɛrɛ tɛ taa ji kɔ. Tobili kɔni tɛ se ka kɛ ni ji ma sara foyi tɛ se ka kɛ. Sunkalo ye waati kɛrɛnkɛrɛn ye mun bɛ mɔgɔɲɛji laɲini kosɛbɛ adamadenw kan ka fara u kan finteni u kɔni bɔlen don nin waati in na dugu cɛko 20 i mana don koro bɔlɔn kɔnɔna na i tatɔ walima i segimatɔ i kɔni na bɛn ni maa dɔ ye mun kɔni bɛ ka taa ji ɲini walima segintɔ ka bɔ ji ɲiniyɔrɔ la musolakaw de ka degun ka bon a la kosɛbɛ Fatumata Napo an y'ale sɔrɔ orobinɛda in na sɔgɔma a kɔni tun bɛ ka ji ɲini a n'a den a kɔni diminen don kosɛbɛ nka a y'a kanu ka n ka ɲininkaliw jaabi. Muso bɛ gɛlɛya min na o koro yan bi kun na jiko dɔ b'an la dɛ ji tɛ yen yɛrɛ de an bɛ sun n'a sun waga dɔn mɔgɔ caman de bɛ sun an bɛ sun denbatigi an bɛ bɔ yan depuis sɔgɔma fo midi u b'an seli fana an tɛ ka ji sɔrɔ jiko de b'an la cɛ o ka jija o ka an dɛmɛ jiko la. Kamasɔrɔ jiko gɛlɛya walima ntanya bɛ koro n'a nɔkandugu la lakanabaliya fana kɛra sababu ye maa caman wulila u ka sigiyɔrɔ la ka n'u sigi koro n'a nɔkandugu la wa u ka fɔla o de nana ni jiko gɛlɛya ye ka na u sinsin
Nematu Ouedraogo ale kɔni bɔra Burkina Faso kana i sigi Kore yan nɔ a n'a den bɛ ka ji ɲini a ka fɔla ale ma deli ka ni ɲɔgɔn gɛlɛya ye jiko fan fɛ. Ne tɔgɔ ye Nematu Ouedraogo. Kɛlɛ ye ne bɔ Burkina kana Koro. Tiɲɛ yɛrɛ la jiko problème bɛ Koro dugu kɔnɔ kosɛbɛ. A kɛlen don kamanaganko ye. N'i y'a jateminɛ dugu kɔnɔnaw na ji feereyɔrɔ caman kɔni datugulen don o bɛ n'a ta dɔw fana bɛ ka fɛɛrɛ sigi walasa ji ka se ka sɔrɔ ka di maaw ma. Abel Pujugu ale y'o misali dɔ ye. Ji kɔni tiɲɛ na a kɔni tɛ ka na a bɛ to ka na dɔɔnin de donc an bɛ to ka groupe nana ye ka litre 5 ɲɔgɔn bɛɛ k'a la tuma dɔw la plus de 7 même an b'a k'a la pour que ka se k'u servir parce que sunkalo in na a ma nɔgɔ ji foyi tɛ yen. A jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko dugu kɔnɔnaw na a se bɛ maa minnu ye caman kɔni bɛ ka kɔlɔnw sin dugu kɔnɔna na n'an b'a wele ko forage dɔw b'a feere dɔw yɛrɛ b'a kɛ ka di mɔgɔw ma gansan. Tijani Ouedraogo VOA Mara tɔgɔ la ka bɔ Koro. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Nɛgɛ ɲɛ kelen tɛmɛna an ka kumaso kɔnɔ ni sanga 30 ye an balimaw a y'aw bisimila ko kura ni an donnen VOA Banbara ka Malikura jɛmukan ta ko filanan o hukumu kɔnɔ aw bɛ se ka na sɔrɔ VOA ka radio fiɲɛsiraw bɛɛ lajɛlen ka Bamakɔ lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛsira ye walima aw b'aw sɔgɔ an ka page Facebook YouTube ani Instagram na VOA Banbara kunnafoniw bɛ ka lase aw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6 na VOA Soba kɔnɔ Washington DC an bɛ taa ni kunnafoniw ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ an bɛ taa Israel jamana kan kɛlɛ min ni o binnen don u ni Hamasi ka finitigijɛkulu cɛ bande Gaza la a yirala k'a fɔ bi ntɛnɛn sɔgɔmada joona in na Israel jamana finitigiw ye mugu fudunta caman min kɛra n'u ka sanfɛ kɛlɛkɛlan drone ye ci ka taa u ka dɔgɔtɔrɔsoba kan dɔgɔtɔrɔso min n'o bɛ bande Gaza kɔnɔ n'a bɛ wele ko Al-Sifa a yirala k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen in seereya dɔw ka fɔ la a falenba don banabaatɔw la ani ka fara kɛlɛ ɲɛbɔlaw kan minnu kɛlen don ka taa u yɛrɛ ɲama dogo ka kɛɲɛ ni mugujugu keruni ye min bɛ ka bɔ Israel jamana finitigiw yɔrɔ o nɔgɔni fɛ wulikajɔ min ni o hakilinaw taara Israel jamana finitigiw fɛ k'a kɛra bi ntɛnɛn sɔgɔmada joona fɛ tuma min na dugudenw olu bɛ u ka taa ni ka segin baaraw kan ka ɲɛɲini a yirala o sen kelen fɛ k'a fɔ nin dugu kofɔlen min ni a bɛ bande Gaza kɔnɔ n'a dɔgɔtɔrɔso bɛ wele ko Al-Raf olu ka wulikajɔ hakilinaw dɔ tun ye ko ka kɛlɛ lajɔ sunkalo kɔnɔna la min ma se ka sira sɔrɔ hakililajigila an b'a da aw tulo kan k'a fɔ Israel jamana finitigiw kɔni y'a ɲini bande Gaza dugudenw fɛ minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in lamini na Al-Sifa k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen k'u bolominɛw cɛ ni ka bɔ a yɔrɔ kofɔlen na bawo ko fɛn min ye fitina ye o tɛna lajɔ nin waati in na Kore kɛɲɛkayanfan n'o ye Kore du Nord ye olu fana ye welekan ni wulikajɔ hakilinaw sigi sen kan min kɛra ni kɛlɛkɛminɛn camanba falen ye conteneur ba dɔ la a yirala k'a fɔ a conteneur hakɛ o bɛ ɲini ka taa 70,000 ɲɔgɔn na ka di Rusi jamana ma walasa a ka se ka a yɛrɛ dɛmɛ ni kɛlɛ ye kɛlɛ min bɛ Rusila jamana ani Ukraine jamana cɛ ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira Kore woroduguyanfan olu ka minisiriso min sigilen don u ka lakanako kunna o ɲɛmɔgɔ fɛ o nɔgɔni kɔni fɛ a yirala k'a fɔ fɛn min ye teriya sira jijilen ye o bɛ Rusi jamana ani Kore kɛɲɛkayanfan ni ɲɔgɔn cɛ min laseliw kɛra Pyongyang ale ka kunnafoni di so fɛ ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye Segu mara la kerecɛn katolikiw olu ka bato n'o ye sun ye o bɛ senna min bɛ kɛ tile 40 ɲinan ta u y'a kanu ka taa dugunin na dugu min ni u bɛ wele ko Banankɔrɔ ni a filɛ nin ye Segu mara fɛ walasa ka se ka tɛmɛ kɛ a dugudenw ye ni ka fara barosigi kan ka kɛɲɛ ni lakanabaliya ye min ɲɔɲalenba don nin waati in na jamana kɔrɔnfɛyanfan ka na a camancɛ fanfɛla la fo ka se a tilebiyanfan ma Jenny Albert VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Segu ale b'o kunnafoni di an ka sun an b'a fɔ n ko sunba sabu tile 40 taama don n'an ye a tile 40 taama lajɛ taama gansan tɛ isa yɛrɛ ni o min ye Yesu Krista ye an bɛ o min nɔfɛ ne ye tile 40 ani su 40 kɛ a tɛ ji ni a tɛ dumuni kɛ ale anw ma se ka tile 40 ni su 40 kɛ an bɛ an kɔ don an sɔnjugu la cogo min na tile 40 in kɔnɔ ka an ta se an sɔnjuguw la wasa an ka se ka sɔn ɲuman sɔrɔ ne fa Ala ka se ka jɛ kelen na o min ye kanuyɛjɛ ye ni tile 40 taama
kono i ye a ŋaniya siri ko don i ka sɔnjugu la i satɔ la a barika ala ye i bɛ se ka o fanga sɔrɔ sun fana i man kan ka ban i ka dumuni ni i ka ji la ka sɔrɔ i ma ŋaniya siri a bɛ kɛ sunlankolo ye i bolo. Valentin tile binaani tama ye a jɔsenw ye mun ye? A jɔsen dɔ ye ka an kɔ don an sɔnjugu la ka bololabila kɛ a jɔsen in bololabila in na ni an donna Masika évangile kɔnɔ a bɛ fɔ an ye ko ka mɔgɔ foni ani k'a labila o foni ye jurukisɛ foni tɛ mɔgɔ minnu minɛlen don i n'a fɔ degun kɔnɔ e ka kɛ sabu ye k'a bɔ degun kɔnɔ o ye kɛlen ka o tigilamɔgɔ foni. Sun doncogo ka ca nka jumɛn de ka di masa ala ye? Mɔgɔ min b'i kɔ don i sɔnjugu la dumunifɛn ka o tila i ni i mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ e tɛ minnu ye sun doncogo de ka di fa ala ye o y'a jɔsen filanan ye a jɔsen sabanan kɔnɔ bololabila ka ban dumuni ani ji la i mana ban o la cogo o cogo i ka kan ka o kafo ɲɔgɔn kan o ta ani k'o di mɔgɔ ma se tɛ maa min ye. An b'a ye sunba waati kerecɛnw bɛ taa egilizi la jumadonya fɛ u b'a fɔ ko kurasira i bɛ se ka ɲɛfɔli k'o kan? Juma o juma kurasira min bɛ kɛ an fɛ don min na ni o ye Yesu minɛ ni ka taa a gɛɲɛ depuis a minɛna nakɔforo la fo ka taa se a gɛɲɛ yɔrɔ ma an bɛ o yɔrɔ de paratike ka taa jumadonya fɛ sabu a kɛra jumadonya de fɛ an bɛ a yɔrɔ tilan tilan ka bɛn ni u ka ɲininkali ani u ka ko kɛlenw ye Yesu la an b'a tilan tilan sigida sigida fo ka taa se 14 ma. Valentin kerecɛn su tanamako dɔw ye jumɛn ye? An ko an k'an kɔ don sɔnjugu min na nin 40 waati e ma se ka ŋaniya siri i ma se k'i kɔ don i sɔnjugu la e bɛ ala tɛnɛ na tuma bɛɛ ka ala tɛnɛ tiɲɛ. Ayiwa sun fila bɛnna ɲɔgɔn ma ni o ye kerecɛn katolikiw ani mamadu dinɛ tigilamɔgɔw ta ye ayiwa e ka yeta ye mun ye o kan an kan ka balo ɲɔgɔn kan cogo di? Kerecɛn ni silamɛ ka balo ɲɔgɔn kan hɛrɛ kɔnɔ o ye an ka ɲɔgɔn minɛ ko an ye adamaden kelenw ye an ka dɔn ni adamadenya tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ala ko nafa tɛ a la mɔgɔ fila ni aw bɛ ɲɔgɔn fɛ sigida la hali ka sɔrɔ aw tɛ siya kelen ye aw ye balimaw de ye n'aw ko k'aw tɛ se ka sigi kɛ ɲɔgɔn fɛ o b'a jira i bɛ ka ala tɛnɛ de tiɲɛ. O la e bɛ laɲini jumɛn kɛ ka ɲɛsin diinɛ fila in ma? Wala an bɛ min ɲini kerecɛnw ani misilimaaw fɛ an ka ɲɔgɔn kanu adamadenya kɔnɔ ka ɲɛsin ala ma diinɛ bɔra yɔrɔ min na an kana olu ka sariya ta ka na anw fɛ yan. Sunba waati fana kerecɛn sifinw bɛ taama ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la o nafa ye mun ye? Sunba waati an kerecɛn denmisɛnninw an bɛ bɔ ka taama k'an kunsin yɔrɔ dɔ la an bɛ an fana ka farikolo sɛgɛn cogoya de jira k'a jira i n'a fɔ sun kɔnɔna na bɛɛ tɛ a tile 40 sun et puis kanuya tɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka caya pour que an ka sama ɲɔgɔn fɛ ani ka sɛgɛn sunba waati o de kosɔn an bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la k'an kunsin yɔrɔ dɔ ma. Valentin Danbele an b'i fo. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Rusila jamanatigi Vladimir Putin y'a san 25 ye ale bɛ jamana fanga kunna sugandira ko kura ka kɛ u ka jamanatigi kura ye a yirala ka fɔ Rusila jamanaden min ye kala ta ye 100 hakɛ u sera 87 ni 28 ma Moribo Danbele VOA tɔgɔla ka bɔ Washington. Moscou ale kɔni sewara tɛnɛndon Vladimir Putin ni ale ka sebaya sɔrɔli Rusi jamana ale ka jamana ɲɛmɔgɔya kalafili a ko nin jaabi b'a yira k'a fɔ ko jamana ka kelenya o bɛ jamanatigi nɔfɛ an'u ka wulikajɔ ka kɔkɔrɔma don Ukraine kɛlɛko la mun falenna ni ka dankari fɛnɛ jamana fanga sinamatɔw na jamana ka kalafili labɛnbaga ɲɛmɔgɔ Ela Pamfilova ale y'a yira k'a fɔ ko nin ye tagamasereba de ye Rusi jamana ka famayaso Kremlin Dmitry Peskov ale kɔni ye nin jaabi ɲuman a y'a tanu kosɛbɛ ko nin y'a danganiya k'a fɔ ko Rusi jamana bɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔ ka kɔkɔrɔma don nka Rusi jamana kɔkan Rusi jamana teri minnu bɛ jamana kɔkan
olu aka ni sebaya in u y'a fo ani k'a tanu kosɛbɛ wagati min na farajɛ jamanaw kɔni y'a kɔn olu y'a yira k'a fɔ ko dankari kɛra hakɛw la Chine jamana ɲɛmɔgɔ Xi Jinping ko nin jaabi ɲuman in o bɛ irisi jamana ka kɔkɔrɔmadoli yira ka ɲɛsin Putin ma Iran jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Raisi ale fɛnɛ ko nin sebaya ba de mun ye jamana ɲɛmɔgɔ Venezuela Nicaragua Cuba ani Bolivie olu fɛnɛ ye Putin ka nin sebaya kura in u y'a tanu kosɛbɛ ani k'a fo Inde olu ka jamana fanga ɲɛmɔgɔ Narendra Modi ale fɛnɛ ye a tanu kosɛbɛ ani k'a fo ko jamana fila bɛna baara kɛ ɲɔgɔnya ko sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ nka mun ye Berlin Londres Paris ani farajɛ jamanaw olu ka kelenya o ɲɛmɔgɔ olu kɔni y'a kɔn k'a yira k'a fɔ ko fanga sinamatɔn kun tɛ yen ko wa a kɛra tɔɲɔni kɔnɔna la fanga sinamasɔn sera k'i kanbɔ ni jamana ɲɛmɔgɔ kalafili senfɛ Iwila Navalnaya ale y'i kalen k'a fɔ ko a cɛ tun bɛ kɛlɛ min na ni o ye Alexei Navalny ko ale kɔni bɛna o bandiri ta ka to ni kɛlɛ ye a ye weleweleda kɛ u kanubagaw ma k'u bɛɛ ka bɔ ka taa vote kɛ karidon a yɛrɛ votera irisi jamana ka lasigidenso min bɛ Berlin a ko ale ye Navalny de tɔgɔ sɛbɛn a ka kalata sɛbɛn kan ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi radio kɛni min a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya ferekɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministre ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. ka da nin kan sisan Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni an ka jɛ an k'o lamɛn. Senantolantan bunagun kan ɲina saison 2003-2004 championnat derby filanan bɔra ka tan kunu kari marisi kalo tile 17 san 2004 na Bamako stade Juventus Marsi la a kɛnɛ kan Joliba Athletic Club ye sebaya sɔrɔ stade malien de Bamako kan celu filaw kɛra Joliba Athletic Club ta ye stade malien de Bamako ye celu kelen sɔrɔ a ɲɔgɔndan bɛ don championnat tile 19 hukumu kɔnɔ a jaabi ye Joliba AC ka kuru dafa 39 na ka championnat ɲɛmaya ta tile 19 tɛmɛnen kɔfɛ jɔyɔrɔ filanan bɛ AS Real de Bamako bolo kuru 36 jɔyɔrɔ sabanan bɛ stade malien de Bamako bolo kuru 34 Joliba Senatolantana daba Benoît Jara ka fɔla a kɛra nisɔndiyako ye se sɔrɔli stade malien de Bamako kan ka da kan tagali la stade malien de Bamako ye se sɔrɔ Joliba Athletic Club kan celu kelen kanankolo stade kanu na laɲini ye min ye a ka fɔla ka ŋanaya jɔyɔrɔ sɔrɔ ni championnat kun cɛra o de la kunu kari ɲɔgɔndan sen fɛ ballon jamjan caman tana fɔ ka taa se cɛsiri ma o kɛra Joliba degeli karamɔgɔ Demba Traoré y'a yira ko baara in bɛ senna a mɛnna walasa laɲini ka se ka sabati min ye stade malien de Bamako ye ale ka Senatolantana lasini kuma ka fɔla a bɛ fɔ min ma Senatolantana détail n'o ye Senatolantana dogodogoni ɲɛw ye o de y'a to ale ka tɔn binna Joliba ɲɛkɔrɔ nka a ma tiɲɛ a ka fɔla u bɛna u cɛsiri halisa walasa ɲɔgɔndan nataw la ka se ka sebaya ta lasini kuma de ye stade malien de Bamako celu don sanga 29 na o y'a sɔrɔ Joliba Athletic Club ye a ka celu fɔlɔ don sanga 16 na a ka Senatolantana Mamadu Sisoko sababu la ka tila ko kura ka celu filanan don a ka Senatolantana Abubakar Jara n'a bɛ wele senior sababu la club minnu bɛ dugu ma tile 19 tɛmɛnen kɔ jɔyɔrɔ 16nan bɛ AS Black Star bolo kuru 14 US Kita jɔyɔrɔ 15nan b'ale bolo kuru 15 Arsenal Talent Sport ATS Koro jɔyɔrɔ 14nan b'ale bolo kuru 18 VOA Bamara tɔgɔ la Bamako Siyaka Tarawele kala segido. aw ni ce nin ye Modibo Danbele ne ye kunnafonidila ye ka bɔ VOA Bambara la Washington DC Bamako kɔfɛ Gao ani Tombouctou farafinɛfoli bɛ sɔrɔ araba o araba nɛgɛ ɲɛ 102 ani tomi 4 kan Wagadugu Abidjan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ tulukala 99 nɛgɛ ɲɛ 1 ka taga bila nɛgɛ ɲɛ 2 o wagati la o ta bannen dɛ an bɛ sɔrɔ fɛnɛ an ka bɔlɔlɔ sira kan ni o ye www.voabambara.com Facebook ani YouTube an bɛ sɔrɔ VOA Bambara kan a y'aw jija dɛ n kana fɔ aw kɔ nin ye duman dan ye
n balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka bi mali kura la min labɛnna se k'aw ka cɛjan Cheick Thierno fɛ an ka nɛgɛw karafe tun bɛ Hélène bolo jamukan lasiraw ma Mariam Traoré fɛ ka bɔ studio 6nan na aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ jolo kari de mi kono bajo